An bɛ waati min na jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ ko baloko ntanya walima baloko gɛlɛya n'an b'a wele ko malnutrition o kɔni gɛlɛya binnen bɛ denmisɛnninw kan kosɛbɛ nin waati in na Koro mara la. Waati bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ musolakaw n'u denw bɛ yaala kɛnɛyasow la ale ni baɲumankɛ tɔnw ka sigidaw la walasa u bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na. Yala mun yɛrɛ bɛ na ni baloko dɛsɛ ye? Dawuda Bɛlɛmu ale ye kɛnɛya baarakɛla ye. Kɔngɔ bana a sɔrɔli siraw ka ca. Ni pale ye denmisɛnnin minɛ fari bɛ kalaya a tɛ sɔrɔ ka dumuni kɛ, dumuniko gɛlɛya b'a minɛ. Den dɔw fana bɛ yen u baw b'u dabɔ sin na joona ka sɔrɔ dabɔ kuma ninnu ma se. Olu bɛɛ bɛ se ka na ni baloko gɛlɛya fɛnw ye. Insécurité n'a bɛ f'o ma ko kɛlɛ fana n'a juguyara yɔrɔ la o bɛ se ka na ni baloko gɛlɛya caman ye ka ɲɛsin denmisɛnninw ma. Hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ ka sabu kɛ waati yɛrɛ ye, jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ ko kɛlɛ in de kɛn bɛ ka nin baloko gɛlɛya in bin denmisɛnninw kan. O la i b'a ye bɔlɔn fɛ sugudaw la walima kɛnɛyasow la denmisɛnnin caman de bɛ yen nin waati in na baloko gɛlɛya b'u la. A bɛ a dɔw yɛrɛ ɲɛ kan wa a dɔw yɛrɛ filɛli ka gɛlɛn. An ye Hawa sɔrɔ kɛnɛyaso la bi sɔgɔmada in na yanni ɲininkali ka s'a ma a y'a kanu k'an ka ɲininkaliw jaabi. Ne nana sɔgɔmada in na dumuni ɲini de la. N ka den a bɛ sin min mais sin tɛ labɔli kɛ. Kabini an nana yan nɔ an ma dɛmɛ sɔrɔ. Nin gɛlɛya in fanba binnen bɛ maa kuma dogolenw de kan minnu y'u ka sigiyɔrɔ bila dangariwalew ɲɛ siranya kama. Wure ye maa kuma dogolen ka bɔ Burkina Faso an filɛ nin ye a ka dagayɔrɔ la sɔgɔmada in na. A ka fɔla ale bɛ na waati min na den kun dɛsɛra ka sabu kɛ baloko ntanya ye nka a ye fɛɛrɛ sɔrɔ baw baɲumankɛ tɔn dɔw kɔni y'a dɛmɛ. Kuma min na an kun bɛ na yan a kun ma nɔgɔ sabula den min filɛ nin ye baloko dɛsɛ kun b'a la nka bi alhamdulilayi n ye dɛmɛ sɔrɔ a ka fisa kosɛbɛ. Mara ɲɛmɔgɔw ni baɲumankɛ tɔn olu fana kɛn bɛ ka fɛɛrɛ sigi sen kan walasa ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma. Ala barika la gouvernement ka sababu bolofara dɔw bɛ yen n'olu b'an dɛmɛ n'a bɛ fɔ olu ma ko nutrition. Nutrition domaine dɔw bɛ yen olu bɛ to k'an dɛmɛ ni denmisɛnninw ka balo ye. Tigɛtigɛninw b'o la, CSP plus b'o la. Gouvernement ka mɔgɔw b'o d'an ma. Partenaires fana b'a di n'a bɛ fɔ olu ma ko ONG caman bɛ na u b'an dɛmɛ balo kɔnɔna na. O bɛ kɛ sababu ye ka se ka denmisɛnnin ninnu dɛmɛ k'u ka baloko juguya in kɛlɛ. An ka nin jamukan in senfɛ an wulila ka se baɲumankɛ tɔn dɔ ma Koro yan nɔ minnu kɔni bɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin nin denmisɛnnin kofɔlen ninnu ma nka an ma se ka jaw ta baw u m'an yamaruya an ka se ka u ka jaw ta. Tijani Wederawogo VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Koro.